Anga folini wali ɲuman dɔ mɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma b'a sɔrɔ aw minnu sigilen do ka ɲɛmada jabaranu fɛ walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ TV Shirifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma selen ye ka bɛn ni a se ye de Sherifu Usmane Madani Hayidara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilen na a ka san 60 ani san 3 sɔrɔli san kunbɛn nisɔndiyaw ye o de kadira kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ɲɛmaya so ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye ale ka lajɛli dɔ labɛn centre Shirifula kɔnɔ lajɛli mun na ni musakati bɔ a kunkɔrɔ Tata Ture ani Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw do. Bon n'an ko an m'a estimé de sinon an tɛ se ka nombre exact fɔ ka sababu kɛ salle de consultation ka ca donc ne ka bureau kɔnɔ kan an ye min ta a ka ca dɔɔni mais n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kɔni dugu jɛlen san cɛ fɛn fɛn ma 50 a bɛ s'o ma mais e yɛrɛ y'a jateminɛ dugumala falen no sanfɛla falen no donc o tɛ taa timinadiya kɔ surtout an bɛ don min na bi ye juma de ye juma ye demi journée bɛɛ presselen no sanni juma waati cɛ mais n'Ala sɔnna a ma ka jama min nana an b'u nimisi wasa n'Ala ka jɛ ye bi ye furakɛli ye fu bana sugu bɛɛ b'a la ni ko bana sugu bɛɛ b'a la ka sababu kɛ consultation de médecine générale bɛ yen n'o ye consultation curatif ye ni nana dɔrɔn i bɛ lajɛ yɔrɔ min consultation spécialisée bɛ yen n'o ye oronto ye ni furakɛyɔrɔ bana caman fana furakɛ consultation gynécologique bɛ yen n'o ye muso ka bana furakɛyɔrɔ bana caman fana furakɛ yen nɔ donc bana sugu caman de bɛ furakɛ an fɛ yan nɔ minnu nana sɔgɔmada na banama y'o la min b'u degun ka fɔ ko a y'an ka compétence dépasser an k'u bila ka taa an ka dɔgɔtɔrɔsoba la an m'u cas sɔrɔ fɔlɔ n'an b'o fɔ o ma k'u référer ka taa fan wɛrɛ fɛ an m'u cas sɔrɔ a ka ca Ala fɛ fɛn fɛn nana sɔgɔmada na an sera ka bɛɛ gérer a bɛɛ sera ka ɲɛnabɔ anw yɛrɛ fɛ yan nɔ an ka niveau la yan nɔ nisɔndiya belebeleba de b'anw yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ la ka sababu kɛ n bɛ min fɔ jama ye a fɔra ko furakɛli ye fu ye c'est bien vrai mɔgɔ bɛ furakɛ fu mais fu in dɔ de y'a ta a sababu bɔra an karamɔgɔ la n'o ye Cheikh Sherifu Usmane Madani Hayidara ale sababu de nana n'a ye donc Fadi min y'a Fadi ko k'ale b'a dépense bɛɛ ta en charge donc o de kosɔn mɔgɔw bɛ furakɛli kɛ fu et puis maa ti bɔ maa la i kɛra chrétien o i kɛra silamɛ o i kɛra diinɛ fɛn fɛn la bɛɛ minɛ cogo kelen bɛɛ furakɛ cogo kelen an fɛ yan nɔ voilà. Bi sɔgɔmada na nisɔndiyalenba don k'a d'a kan surtout consultation gratuite o ye hɛrɛba de a bɛ dépense caman nɔgɔya ɲininibaatɔ surtout consultation ici ni furakɛyɔrɔ consultation ma nɔgɔ n'i nan'o kɛ gansan ye dɔw Ala tanuba ye dɔw b'u ka dépense la d'accord comme yan bana caman furakɛ Shirifula la surtout an filɛ nin cabinet min kɔnɔ yan ɲin furakɛyɔrɔ de an bɛ ɲin furakɛ ɲin dimi sumu bɛ furakɛ ani ɲin tara dimi b'a la ani dafunu min b'a la ani hali an bɛ pose kɛ prothèse mobile ani prothèse fixe an b'olu bɛɛ dilan tiɲɛ na an nisɔndiyalen don parce que ka d'a kan bi donba ye Sherifu ka Hayidara ka anniversaire bi donba ye donc maintenant don min don ni vraiment n'a kan ka fêter donc maintenant an ka nisɔndiya o ouais ne depuis ne yɛrɛ sera ne ma deli ka différencier la k'a fɔ an sari i chrétien ou bien i fɛngɛ bɛɛ de kelen yan bɛɛ kunbɛ cogo ye kelen de yan bɛɛ bɛ se k'a jigin a bɛɛ de kelen yan. An nana y'a diyara an ye an nana ka bana lajɛ kabini janvier an bɛ furakɛli la an ma se ka ɲɛ dɔn a la an nana yan bi kɔnɔ alhamdulilayi rabil alamina bana kun fɔra an ye bana fɔra an y'a si dɔn a diyara an y'a bonyana ma Ala ka san caman anniversaire yira n na ka sidiya ni kɛnɛya ni labanko ɲuman d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma o de tun bɛ ne fɛ nisɔndiya ye belebeleba de ye parce que Hayidara ko ye koba de ni mɔgɔ min ma kɛ Hayidara fɛ ko ni fɔ n'i kɛra fɛn wɛrɛ fɛ centre in fɛnɛ a dabɔra silamɛw dɛmɛli de kama o kɔni an tɛ foyi fo la fo nisɔndiya belebele de ma san caman anniversaire Ala k'o yira n na Ala ka sidiya ni kɛnɛya ni labanko ɲuman di Usmane Sherifu Madani Hayidara ma Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ Ala k'a minɛ kow bɛɛ nɔgɔya garisɛgɛ ɲuman bɛ Ala bolo Ala ka dɔ fara a kan halisa. N y'a mɛn ko karamɔgɔ ka anniversaire bɛ yen ko consultation gratuite bɛ yen ko bɛɛ bɛ se ka na ka consultation kɛ bon comme anw fari man d'an na an profiter la en même temps an bɛna n'an ka consultation kɛ tiɲɛ yɛrɛ la n nana dɔgɔtɔrɔso la nisɔndiyala kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔw y'an kunbɛn ni nisɔndiya ni farifoni ye fo k'an ka fariganw bɛɛ tunu ka bɔ an na donc dɔw m'an bolo ka kɛ sirifukɛ ye halisa Ala ka dɔ fara a si kan san 63 Ala ka jidi Ala ka caman fara a kan Ala ka n'an ka denbayaw kɔlɔsi a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an k'a ma kɔmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an san ka layiduw kɔrɔ
ala ka badabada nɔgɔya an ye ala ka n'an to alijinɛ ko kun fana. GPR ale ye tɔn ye tɔn min sigikun tɛ politiki ko ye wa sigikun tɛ tɔnɔko fana ye o de kama a ye a ka baaraw n'u don dɔgɔkun banyɔrɔ la centre Joliba kɔnɔ kunnafoni kɛnɛ dɔ fana sigira u fɛ ka bɛn n'u ka baaraw n'u donni ye o mun sera ka kɛ u ni forobatɔn dɔw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ i n'a fɔ Iriganda Gina Dogo Jogo ni Maya ka fara Go kan dakun min yɛrɛ kun talen b'u bolo o de jamana bɛ se ka jɔ togoya jumɛnw na jamanadenw fɛ ka sɔrɔ u ka danaya n'u ka batofɛnw tɛ kelen ye bɛɛ fanga hakilinaw kan ani ka kalata baaraw labɛn bɛɛ ani basigi kɔnɔ a kana se ka gɛlɛya wɛrɛ se an ka jamana ma an ye mun sɔrɔ ka bɔ u ka ɲɛma dɔ yɔrɔ la an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. GPR ye jɛkulu ye société civile jɛkulu dɔ don association don mɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ association bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ GPR yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔw b'a kɔnɔ an tɛ parti kelenw na mais hakilina kelen de b'an bɛɛ la n'o ye Mali ko ye Mali bɛ jɔ cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye ka se hadamadenw ma ka se an ka sigida ma o hukumu kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ an ye thèmes min développé par exemple ne yɛrɛ ye thème min développé n'o ye comment réussir le processus électoral dans un contexte de crise an bɛ don min na i b'a fɔ bi il faut que Maliens k'a dɔn k'a fɔ élection kɔfɛ Mali de bɛ yen élection kɔfɛ hadamadenya de bɛ yen yanni élection cɛ anw de bɛ fa la anw de bɛ ba la donc élection man kan ka kɛ sababu ye ka tension dɔ don an ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka jamana ci donc o hukumu kɔnɔna na ne bɛ min lancer denmisɛnninw ma bi bi in na an ka lajɛ halisa an ka kalan an ka kodɔn a mana kɛ cogo cogo maakɔrɔbaw min bɛ bi fanga la olu tɛna to yen kudayi cogo cogo don dɔ la an fana na san sɔrɔ minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ mais il faut que juru ka labɛn juru ka dilan cogo ɲuman na pour que au moins minnu bɛ se ka san sɔrɔ donc il faut que aujourd'hui population civile an kana an yɛrɛ to politiki mɔgɔw dɔrɔn bolo an kana a to politiki ka kɛ sababu ye ka ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba neni denmisɛnnin tɛ maakɔrɔba bonya bilen min mana min ja o b'o fɔ ko démocratie mana kɛ cogo cogo dan de bɛ démocratie la fanga ni bonya ka kan dutigi ni bonya ka kan denbaw ni bonya ka kan kɔrɔ ni bonya ka kan dɔgɔ ni bonya ka kan donc n'an sera ko o faamu k'a dɔn dɔrɔn ko élection min filɛ nin ye o ye waatini ko dɔ de ni élection banna anw de ye ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn ma ye anw de ye ɲɔgɔn falen ni ɲɔgɔn gese ye donc o hukumu kɔnɔna na ni bɛɛ sera k'o faamu an bɛ élection ɲuman kɛ ka Maliens bɛ se ka lafiya cogoya min na parce que élection in filɛ nin ye a imposelen don an dala de loi de b'a fɔ donc ni loi b'a fɔ pour que an t'an jilaja k'o kɛ basigi kɔnɔ kɔfɛ an ka continuer n'an ka hadamadenya ye. Kari tɛmɛnen mɛ kalo tile 13 fangani jɛkulu min bɛ wele ko BRDM ale fana ye a ka baaraw n'u don maakɔrɔw tɔgɔla so kɔnɔ maison des aînés baara in yɛrɛ senfɛ fangani jɛkulu a tɔnden ni a kanubaw olu bɛɛ lajɛlen yira a kɛnɛ kɔnɔ Amadu Kamara ni Samba Traoré Shirifula Jabarani so tɔgɔla olu ka sɔrɔlenw don. Nin lajɛrɛ belebeleba in mina bɛla BRDM maaw fɛ n'ale ye fanga ɲini jɛkulu ye a kɛra wagati ye yaasa u k'u ka baaraw nun don nin ka tila k'i da don gwɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔ k'a daminɛ yɛrɛmahɔrɔnya ta wagati ka na bila fɔ an bɛ wagati min na ko bi ka maaw hakili jigin olu la. Parti kura in an y'a sigi sen kan mun na parce que Mali bɛ fitinɛ de kɔnɔ bi bi in na bon Maliens fana ko dɔ bɛ yen an bɛ ɲinɛ o yɔrɔ kɔ. Politiciens n'a bɛ fɔ ko politiciens bɛɛ tigɛlen don politiciens na mun na to bɛɛ tigɛlen don politiciens na parce que o bɛ 400 ni safinɛ kunkuru de jɔn bɛ Mali kɔnɔ bi bi in na k'a tigi bangera a ma ko safinɛ la alors i bɛ taa i bolo don safinɛ kɔrɔ mun na kun t'a la donc n'i ye safinɛ in minɛ ka tila ka taa 100 san 10 ɲani da i kan i yɛrɛ ye mun kɛ i yɛrɛ janfa donc an k'o de hakili la a ye mɔgɔ ɲini an ka mɔgɔ ɲini minnu bɛ baara kɛ jamana ye i n'a fɔ an fa Modibo Keyitaw y'a kɛ cogo min na bon an ka hakilinata ye mun ye o la an nana
n'an ko redressement ko kow latilen kow jɛngɛnen do kojugu ayo ka développement ka jamana yiriwa wa yiriwa in a kan ka se bɛɛ de ma k'an kana fantan ni yɔrɔ ta fantan ni yɔrɔ an k'a to ala kama kira kama an k'a d'a ma jamana bɛ mara ni hakili de. BRDM a musojɛkulu ka ɲɛma ka fɔ la Mali bɛ sen kelen taama la wa musow ani denmisɛnninw olu de fɔlɔ ye a degun tabagaw ye sabula a kɔlɔlɔ bɛ bin olu de kan wa olu n'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka fɛɛrɛ ani dabali sɔrɔ o ko la. Parti BRDM ka nundo min kɛra bi franchement a kɛra kunnawolo ye an yɛrɛ kun ma d'a la k'a bɛ se ka sigi mais a barika Ala ye a ye sira sɔrɔ parce que a ye sira sɔrɔ mun na an ka parti yɛrɛ kolo a kolo ye denmisɛnninw de parce que n'i y'a mɛn diɲɛ ka taa ɲɛ bi denmisɛnninw de don mɔgɔkɔrɔbaw y'u ta kɛ o mais ni denmisɛnninw ɲɛna n'u tugura mɔgɔkɔrɔbaw ka kumakan kɔ u faw n'u baw ka kumakan kɔ c'est sûr que u bɛ ɲɛ sɔrɔ parti sigikun ye o yɛrɛ de ye denmisɛnninw ka se ka ɲɛ sɔrɔ mun na u yɛrɛ k'u ka siniɲɛsigi dilan o baaraw de kan ka kɛ BRDM kɔnɔ denmisɛnninw ka siniɲɛsigi dilanli baaraw de kan ka kɛ BRDM kɔnɔ parce que sisan denmisɛnnin de sini mɔgɔkɔrɔba ye n'an ma denmisɛnnin dilan an tɛ se ka mɔgɔkɔrɔba dilan o mɔgɔ kɔrɔbalen o tɛ dilan tuguni a bɛ dilan denmisɛnninya de la o de la parti sigira ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan a caman de denmisɛnnin ye an ka parti 90% ye denmisɛnninw de ka se ka initiative ɲɛnamaw du kɔrɔ u ka se ka baara ɲɛnama kɛ yala Mali ka siniɲɛsigi bɛ ɲɛ o de y'an ka parti tɔgɔ ye. BRDM n'o ye bloc pour le redressement et du développement du Mali a ye maa ɲɛma ka fɔ la ale ka fanga ɲini jɛkulu ye fanga senamatɔn maa ye wa n'u ka laɲiniw sabatira u nata kalafili nata la min bolodalen do juillet kalo tile 29 san 2018 u yɛrɛ n'u ka cɛbɔ di walima u n'u bolo di fanga ɲini jɛkulu ma min n'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. An kɔni an tɛ u b'a fɔ ma majorité olu bɛ fanga la bi an to an n'olu tɛ kuma kelen na bon an bɛ se ka sigi ka kuma an bɛ se ka hakililata d'u ma mais an tɛ kun tilenna kelen na bon u b'a fɔ ma fana opposition officielle fɛn ma tɛmɛ n'u cɛ fɔlɔ voilà an kɔni bɛ ye opposition de ye opposition ye mun ye parce que ko dɔw bɛ kɛla jamana kɔnɔ an tɛ sɔn o ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko BRDM i n'a fɔ a yɛrɛ tɔgɔ b'a fɔ cogo min na n'o ye lakilenni ani ɲɛta sabatili ye a bilara sen kan yaasa ka Mali jamana a marabagaw k'u hakili lami fasoden ɲumanya jamana jɔli olu waleyaw timɛli ye k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Tubakura komini kɔnɔ ka bɔ Banaba cercle la o kalanyɔrɔ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔliso ani mɛdɛrisaso a kalandencini ni a kumabaw olu bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya fɛn sɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ waleɲuman in a yɛrɛ sera ka labɛn ka sigi sen kan ka bɛn ni opération enfant de Noël ale ni wasaden Mamadou Va Sɛnpara olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna ye kalanden somaw ka fara u karamɔgɔw ka ani yen cercle ma ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛnɛ in kɔnɔ Alamidu Badini ani Alasani Mayiga Shirifula Jabaraniso tɔgɔ la olu ka sɔrɔlenw don. Ni sibiri don kɛra nisɔndiya don ye Tubakɔrɔ lakɔliden ani madarasa kalandenw fɛ ka d'a kan u bɛɛ kelen-kelenna ye lajalifɛn sɔrɔ ka bɔ u ɲɔgɔnna denmisɛnninw yɔrɔ l'Ameriki jamana kan ni kado bɛna di lakɔliden ani madarasa kalanden 8,000 ani 600 kɔ ma Banaba cercle kɔnɔna na wa a kɛkun a dibagaw fɛ o de ye ka denmisɛnninw lanisɔndiya mun b'a to ka se ka caman fara cɛsiri kan kalan hukumu kɔnɔna na. Bon boîte ninnu kɔnɔna fɛn bɛ se ka denmisɛnnin nisɔndiya a bɛ sɔrɔ boîte ninnu kɔnɔ i kɛra école minan ye o i kɛra tulonkɛ minan ye samaraw bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ finiw bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ fɛn caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ hali lettres fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔ min ye boîte in dilan walasa a tɔɲɔgɔn k'a sɔrɔ a tigi bɛ fɛ u ka kɛ teri ye u ka teriya sama donc o lettres fana bɛ se ka bɔ boîte ninnu kɔnɔ fana. Ni lajalifɛnw ka taga Banaba cercle sɛgɛrɛ o sabu ɲuman bɔra mun na o ye Banaba cercle wasaden honorable Mamadou Va Sɛnpara ye ka d'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la Banaba cercle ɲɛta kosɔn ni kɛnɛ kan a ye foli ni waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin opération enfant de Noël ma ɲɛma ma n'o ye madame Pujugu Joséphine Sagara ye wa a y'a baarakɛɲɔgɔnw n'a dɛmɛɲɔgɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka da u ka nin waleɲuman in kan. Maa min ɲɛ an ka nin kado ninnu dɔnna tɛ n'o ye madame Pujugu Joséphine Sagara ye a n'a ka passeru minnu bɔra Kulukoro minnu bɔra Banaba an b'u bɛɛ fo an bɛ nin baara in na ɲɔgɔn fɛ a bɛ san damadamaw bɔ madame Joséphine Sagara an bɛ se k'a fɔ ko ale de y'an kanu sabula an wulila ka s'a ma anw bɛ s'a ma don min na kado in a y'a sɔrɔ a sɔrɔli a ma nɔgɔn k'a sababuya kɛ
ale ka cɛsiri n'a ka laadiriya de ye cadeau in maintenir Mali la sabula u ye cadeau in d'a ma ko a kana ka n'a di denmisɛnninw ma aw tɛ min dɔn jamana damadamaw bɛ yen nɔ cadeau in dira olu ɲɛmɔgɔw ma ko k'a di denmisɛnninw ma u y'a kɛ fɛn wɛrɛ ye u ye cadeau in tigɛ olu la k'u ni yɔrɔ fara Mali ta kan parce que madame Joséphine Sagara a bɛ baara in kɛ a kɛcogo ɲuman na. Tubakoro commune ani Banaba cercle ma ɲɛma minnu kun bɛ nin kɛnɛ in kan olu fana ye foliba kɛ ka ɲɛsin madame Pujugu Joséphine Sagara ma ka d'a kan nin y'a siɲɛ 4nan ye a bɛ nin cadeau ta ka Banaba cercle sɛgɛrɛ wa o ye foli kɛrɛnkɛrɛnni kɛ ka ɲɛsin u ka wasaden honorable Mamadou Nfa Senpara ma ka d'a ka baara caman kɛlenw na Banaba cercle ɲɛta ani dugudenw ka lafiya kosɔn wa nin kɛnɛ nin kan halisa o y'u ka laɲini caman fɔ o laɲini dɔ bɛ tali kɛ Tubakoro lakɔliso koko jɔli la. Fɛn min kɛra Banaba ya n'o y'an ka ekɔlidenw ye an ka denmisɛnnin minnu bɛ kalan na ka n'u dɛmɛ ka kalankɛminɛn ta ka d'u ma nin ye san o san ye an b'an ka député fo a sababu ɲuman bɔra an ka wasaden de la n'o ye honorable Nfa Senpara ye Pujugu n'o ye madamu ye madamu bɛ nin kɛ tuma bɛɛ an bɛ sanji saba bɔ bi san o san a bɛna dɛmɛ kɛ Banaba cercle bɛɛ donc depuis an ka député n'a nommé na k'a sigi assemblée kɔnɔ Banaba cercle tɔgɔ la a ma ɲinɛ Banaba kɔ a b'a seko bɛ kɛ dugu ye faso ka juru t'a la a mana fɛn fɛn sɔrɔ a bɛ na n'a ye Banaba de Banaba cercle bɛɛ commune 9 bɛɛ donc a kɛra sababu ye k'an ka dugu dɛmɛ. Cadeau min bɛna di sisan a k'a bɛna di den ma n'i ye cadeau di den ma i y'a di muso ma a b'a d'a den ma fa b'a niyɔrɔ sɔrɔ a la o ɲɔgɔn cadeau foyi tɛ yen ni mɔgɔ min ko denmisɛn foyi tɛ denmisɛnniya bɔ maa maa sigilen bɛ yan nɔ n'i ye maakɔrɔ ye i tɛmɛna denmisɛnniya de fɛ ni maa min ɲan'i ma ye denmisɛnninama n'i kɛra maakɔrɔ ye i man ka kɛ fitiri la a man ka bɛ hakili la a bɛ denmisɛnninw fana sama ka na école la. Ni lajalifɛn tɛna dan Tubakoro commune dama ma k'a d'a kan a bɛna taga commune wɛrɛ kalandenw sɛgɛrɛ i n'a fɔ Bɛnkadi, Tɔkɔrɔba, Sebete ani Banaba village. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka d'a ka wuli ka jɔ kan a n'a ka cercle ɲɛta hami 22 septembre tɛmɛni ni o y'an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya nisɔndiya don ye. Honorable Nfa Senpara kun ye lampadaire 90 di Banaba commune 9 ma lampadaire min n'a musaka taara wuli sefa wari miliyɔn 45 ni kɔ ma. Tɔn min bɛ wele ko association jeunesse alternance 2018 a fana ye sigiba dɔ labɛn ka bɛn ni juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 11 palais des sports de Bamako kɔnɔ sigi min senfɛ u ka laɲini kun de ye k'u ka dɛmɛ ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ma ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw ye. Tɔn minnu fana bɛ ni u n'olu ye hakilina kelenw ye olu caman faral'u kan ka bɛn ni a baara in ye. Alamidu Badini ka fara Abdoulaye Sogodogo kan olu ka sɔrɔlenw don. Lajɛ kun tɛ dɔ wɛrɛ ye ka i bɛ ka latɛmɛ juillet tile 29 ka i bɛ ka latɛmɛ ni ti dɔ wɛrɛ ye i bɛ ka latɛmɛ ni Mali yɛrɛ ka ɲɛta Mali yɛrɛ ka hɛrɛ ka lakana ka fɔ an ye baara min lajɔ ka continuer hɛrɛ ni baden na an bɛɛ laɲini de y'o ye bi bula in na lajɛli kun ye de ye fɔlɔ y'o ye lajɛli kun filanan parce que ne an tɛ se ka mɔgɔ fana dɛmɛ kalon kan non mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ kalon kan parce que kalon e mana tigɛ cogo o cogo a bɛ dɔn surtout que président ka baara o tɛ dogodogolifɛn ye o jamana bɛɛ ka kunkanko de don donc an ye baara min ye a ye baara min kɛ o de kama an bɛɛ y'a wele k'a fɔ k'a k'i présenter le 29 juillet et puis n'a présentera fana a si ka yɛrɛ tɛ ne kɔni na k'a fɔ k'a bɛ tɛmɛ a si ka tɛ ne na. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi ta walawalali k'an ye. Sierra Leone jamana ɲɛma Julius Samada Bio ka foroba sigili ma kɛ wɔyɔkɔ barisabu ka da ka maa kelen ni tora ni ka maa caman jogi sibiri mɛ kalo tile 12 faaba yɛrɛ la Freetown lakana tigilamaw bɔlen kun do ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ jamana ɲɛmakura Julius Samada Bio a kanubaw yɛrɛ jogini de kɛra olu fa fɛ ni ka maa kelen ni to barisabu ka da kan u kun da fɛ foroba sigili in ka fɔ u kɔ o dun y'a sɔrɔ lakana tigilamaw kɛn bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ maa min na ni jamana ɲɛmakɔrɔ Ernest Baye Koroma bɛ ka don ale min kan ka taa jamana fanga segi jamana ɲɛmakura Julius Samada Bio mɔ u tugura o ka mobili nɔfɛ lakana tigilamaw polisilakaw ni surasiw olu ye u babali ɲɔniniw kɛra
maaw bira ɲɔgɔn maa kelen ni tora an b'aw ladɔnniya k'a fɔ furubasigili in kɛnɛ kan Sierra Leone jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa minnu kun bɛ ka bɔ fan wɛrɛw fɛ Senegal jamana ɲɛmaa Macky Sall, Liberia jamana ɲɛmaa George Weah, Laginɛ Conakry jamana ɲɛmaa Alpha Condé ani Togo jamana ɲɛmaa Faure Gnassingbé, Julius Maada Bio Sierra Leone jamana ɲɛmaa kura Surasi Kɔrɔdo min si bɛ san 50 ani san 7 la, mars kalo tile 31 jamanakuntigi kalataw la tako 2nan na a sera ka Samura Kamara bi kɛmɛ sara la kalatala 50 ani 1 de ye kalata a ye. Congo Brazzaville jamana kɔnɔ minisiri min ɲɛsin bɛ Babu Sendigiya ma a bɔra kwasada in na ka dantigɛli dɔ kɛ ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin chrétien diinɛ tigilamɔgɔw ma barisabu ka da ka mɛn kalo tile ta tɛmɛnen olu farala ɲɔgɔn kan ni ka u da don Congo Brazzaville gwɛlɛya dɔw la k'a jira k'a fɔ gwɛlɛya ninnu caman ye jamana nafolo yɛrɛ labaara cogo juguya de ye faamaw fɛ o de ma bɛn jamana ɲɛmaayaso ma ni jamana ɲɛmaayaso ka Babu Sendigi Thierry Mungala bɔra ni ka dantigɛli kɛ a ko a bɛ fɛn min ɲini chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u kana fɔ k'u b'u jɔ fangasinama matɔnw jɔyɔrɔ la u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye gwɛlɛya min bɛ Congo Brazzaville jamana kɔnɔ bi sɔrɔ bina k'u ka jigisigi kumaw bɛ se ka bɔ u da cogo min bɛ se ka to basigi ka kɛ k'o de ye diinɛ ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw ka laɲini na u ye dantigɛli min kɛ mɛ kalo tile ta k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Congo Brazzaville politiki bina k'u ka dayɛlɛ kuma ka don fanw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaayaso ni fangasinamatɔ ka sigi ka kuma ko a datugulen don jamana ɲɛmaayaso ka Babu Sendigi minisiri Thierry Mungala ye a jira k'a fɔ ale tɛ se k'o kuma in faamu cogo si la chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw san 2015 yɛlɛma donna jamana sariya sunba la ni k'a daga jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso ye a k'i kanbɔ ka fanga ɲini o ma bɛn u ma jamana ɲɛmaayaso y'a jira k'a fɔ fɛn min bɛ jamana kɔnɔ bi o ni jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso ka manda wɛrɛ ɲinini man ka tɛngu ɲɔgɔn na a ko chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw jɔra jɔyɔrɔ min na k'u jɔyɔrɔ tɛ ko fangasinamatɔnw de jɔyɔrɔ don a ko a bɛ weleda kɛ ka ɲɛsin u ma hali bi u ka cɛsiriw kɛ ka kuma ni maaw ye min bɛ se ka to faamuyaw bɛ se ka sɔrɔ ni ka basigi nati Congo Brazzaville jamana kɔnɔ wa Congo Brazzaville chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛnɛ u ka nin bɔli in kɛra ka bɛn ni kuma ye kuma min tɛ taa jamana ɲɛmaayaso jimin sira fɛ Denis Sassou Nguesso taama ɲɔgɔn kɔrɔ Général Jean-Marie Michel Mokoko ni o kun ye a ka surasiya yɛrɛ ɲɛmaaba ye ka laban ka kɛ a ka kɔrɔsigi ye yanni u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o de ka kiiriw de kun bɛ sen na ni o kɛra u bɔ kuma ye ka nin dantigɛliw kɛ. An bɛ to o Congo Brazzaville jamana kelen kɔnɔ ka dɔ fɔ Général Jean-Marie Michel Mokoko ka kiiri ko kunga ale ka kiiriw jatigɛ ko labanw kɛra ka jira k'a fɔ san 20 kaso a bi o de kɛ jakiw minnu don maramafɛn yera a bolo minnu kun ma daga a ye u n'u kisɛw kɛlɛkɛminɛnw de don o kumana Général Jean-Marie Michel Mokoko a kɔni birama kɛmɛ ka jira k'a fɔ kiiri min tigɛlen filɛ nin ye tiɲɛ don a y'i da k'a bonbo ye a n'a ka lapasabaw kiiri bulon kɔnɔ baw bɛn kɛra o de kan nka u n'a laban ka se jamana sanfɛ kiiri bulonba ma ni o ye Cour suprême ye ka jira k'a fɔ u ma jɛ ni nin kiiri kunfɔlɔ tigɛ cogo ye n'o fɛnɛ ma se ka nɔbɔ u bɛ sɔrɔ ka wuli k'u kunda diɲɛseleke 4 kiirisobaw kan ɲa bɛ se ka kɛ u ma cogo min ka da ɲuman don u ka ko la ka kiiri ɲuman sigi sen kan u ye an b'aw ladɔnniya ka fɔ Général Jean-Marie Michel Mokoko ani jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ dugu kelen na ni o ye Makuwa ye ani Oyo cɛ ye kilomɛtiri 100 ani kilomɛtiri 50 ye jamana gaɲaka yanfan fɛ Général Jean-Marie Michel Mokoko jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso masurunamaw a kun bɛ olu la a kamalenya cogoya kun ye ko J3M a ye jɔyɔrɔ caman fa Denis Sassou Nguesso bolo jamana ɲɛmaaya la u ka sɔrɔ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ Général Jean-Marie Michel Mokoko a ka nin jɔyɔrɔba ninnu sɔrɔ ka da ɲɔgɔn kan a kɛra ni jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso ka dɛmɛw de ye bawo u bɛɛ lajɛlen ye dugu kelen maa ye hali a ka ye farafinna tɔnba Union Africaine ɲɛmaa ka cidenya la Centrafrique jamana kɔnɔ basigiliko nasira fɛ o bɛɛ lajɛlen kɛra ni jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso ka dɛmɛw de ye nka maa filaw minnu jɛra ka kɛlɛ kɛ ka fanga ɲini n'u fila bɛɛ kun gɛngun bɛ ka marifa ta Général Jean-Marie Michel Mokoko ani jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso balimamaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sɔrɔla fɛn min fɛ o ye san 2007 jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso taana kɛ bɔ ja dɔ de kan ja min kɔnɔ Général Jean-Marie Michel Mokoko bɛ ka labɛnw sabati a bɛ jamana ɲɛmaa ka kafo jaso cogo min ni o ye coup d'état ye ma mɛna ni Denis Sassou Nguesso n'a ka fanga bɔra u kan u ye ko in minɛ k'a da ye dɔ ye ja in kɔnɔ Général Jean-Marie Michel Mokoko ani Faransi jamanaden mercenaires dɔw olu bɛ ka kafo jaso cogo labɛn maaw ka fɔ la o de ɲuɲu n'o ɲaɲa wulilen filɛ nin ye a nɔfɛ jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso fɛ.
Burundi jamana kono maa 20 ani maa 6 de nikene karabara Buganda sigidala ulu sanfɛlaw la dugumanganin do a bɛ Burundi ka ɲagayanfa fɛ ka dige atlebiyanfa kan maa minnu kɛra kokolo in kɛbaw ye u ma se ka dɔn fɔlɔ nka caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ u kɛlen ka kokolo kɛ u seginna ka taa Kongo Kinshasa jamana yanfa de fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ o ni Burundi bi danbɔ sibiridenw bɛ kalo tile 10 ani 2 minisiri min ɲɛsin bɛ lakanako ma ni o ye General Alain Guillaume Mbuyoni ye ani surasi ɲɛmaw ni polisi ɲɛmaw taara dugu in na ni ka layidu ta k'a fɔ u ni Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw bɛn'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka damatɛmɛ wale tigilama ninnu gɛlɛ cogo bɛɛ lajɛlen la fɔ k'u minɛ ka se ni u ye bɔgɔ jeninen kan ɲininkali tɔn bɛ fan caman fɛ wulikajɔ in gɛlɛn kɔfɛ Sibitoke Burundi mara do mara min ni maa bɛ se k'a fɔ jamana ɲɛmaa Pierre Nkurunziza ka surasi ɲɛmaa caman faso bɛ yen wa ko in kɛra tile 4 yanni forobakalata cɛ forobakalata min bɛna manda wɛrɛ daga jamana ɲɛmaa Pierre Nkurunziza ye General Alain Guillaume Mbuyoni ye a jira k'a fɔ ale bɛ maa ninnu kɛ bamanjiw de ye minnu bɔra Kongo Kinshasa jamana yanfa de fɛ ka na kokolo in kɛ nka Bungada sigida n'a lamini kɛmɛ k'a jira k'a fɔ olu ma da o kuma in na jamana kɔnɔna maaw de don minnu ye kokolo in kɛ ka sɔrɔ ka boli k'u kunda Kongo Kinshasa jamana kan dɔw fana y'a jira k'a fɔ u donna dugu kɔnɔ cogo min ani u y'u ɲɛsin denbayaw minnu ma k'u b'a jira k'a fɔ u kun bɛ dugu in dɔn bawo u y'u ɲɛsin jamana ɲɛmaa Pierre Nkurunziza ka polisi ɲɛmaaw ka denbayaw de ma polisi kelen yɛrɛ bɛ yen o kama tan ni lade bɔnɛna a nin na dugu kɔnɔ maa ninnu fɛ Madagascar jamana kono farafina tomba Union Africaine ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen Ramtan Lama mara surunani dona faw ni ɲɔgɔn cɛ y'a ka baara kunjɛ juma mɛ kalo tile 10 ani 1 ale bi diɲɛselegɛnani tomba Nations Unies ka surunani donbaw ani farafina kɔrɔyanfa tɔ ka surunani donaw fɔ ka taa se nazarala tomba Union Européenne ka surunani donaw ma olu bɛ jamana kɔnɔ weleya bɛ fa min fɛ jamana ɲɛma Erazo Namampian ani fanga sinamatɔnw olu de fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ bawo ni bɔra ka ba yɛlɛma donna kalata sariya dɔw de la minnu ma bɛ fanga sinamatɔnw ma olu kɛlen ko ni sɔkoya kɛnɛw sigi senga lakana tigilamaw donna u tula maa dɔw bɔnɛna u nina kabini o kɛra sa fanga sinamatɔnw gɛmɛ k'a jira k'a fɔ a ka kan Erazo Namampian yɛrɛ de ka fanga bila sa nka fanga sinamatɔnw gɛmɛ k'a jira k'a fɔ bi farafina tɔnba Union Africaine bɛ ka fɛn min kolokolo u tɛna don a da fɛ bawo u bɛ ka surunani don in kɛ fankelenma de ye jate in na a b'i n'a fɔ u bɛ ka taa fara jamana ɲɛma Erazo Namampian kan olu tɛ ka ɲininka u hakilinantaw la u y'a jira k'a fɔ olu ka wasaden minnu bɛ wasabulon kɔnɔ maa 70 ani maa 3 ni dugu jɔ ko 20 da olu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ foroba kɛnɛ ka place du 13 mai k'u ka nisɔngoyaw jira k'olu tɛ ka ɲininka u dalakaw na k'u hakilinantaw dɔn ko fanga ɲini jɛkulu mangani dɔw de ɲɛmɔgɔw de bɛ ka wele sigi ka fɔ la u ni jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ o kumana ko ni farafina tɔnba Union Africaine y'a kɔ don nin cogo in na k'a fɔ ko surunani do ye nɔbɔ k'a ma nɔbɔ Angela Joel radio animateur min kɛra dawulama ye ni a labanna ka wulikajɔw caya fa bala Antananarive ka to o mɛriya la ni ka Marakaravalomanon ka kafo jaso o ka fanga ɲini dɔ ni o ye matari ye o wasadenw gɛmɛ k'a jira k'a fɔ foyi ma kɛ sigi ka fɔ la wa farafina tɔnba Union Africaine ma bɛ se k'a fɔ a y'a ka baaraw kunjɛ juma o ye tiɲɛ ye nka a ma nɔbɔ o kumana olu bɛ fɛn min ɲini gɛrɛ ka kɛ olu nɔfɛmɔgɔw la k'olu ɲininka u dalakaw na min bɛ se k'a to bɛn bɛ se ka kɛ kan kelen kan nka olu kɔni ka laɲini kɔni ye fɛn min ye Erazo Namampian ni ɛlɛ ni a ka wala sɛmɛ ka bɔ jamana ɲɛmaaya la jamanakuntigisigi kalata min kan ka kɛ don nataw la u ka kara kuru la k'o kɛ yan'a waati cɛ ni u ko ma ko élection anticipée o y'u ka laɲini ye. Faransi faba la Paris ka bɛn ni sibiri mɛ kalo tile 10 ani 2 ye yɔrɔ min bɛ yen ni jama ka ca u k'a ma ko opéra kamalenni dɔ min jebɛ san 20 ani san 9 na o bɔnɛna a nin na maa 4 olu fɛnɛ joginna maa min ye muru ta mɔgɔw kama ni ka kɛ kokolo in kɛbaa ye a yɛrɛ fɛnɛ sera ka fa lakana tigilamɔgɔw fɛ ko in kɛra sibiri nɛgɛ ɲɛ 21 waatiw de nka bamajijakulu min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni u k'a ma ko État islamique o y'a yira k'a fɔ ɛ nɔ don ko ɛ ka tɔnden don maa min kɛra kokolo in kɛbaa ye dɔw y'a yira k'a fɔ Faransi jamana den don o sɛbɛnfura bɛ a bolo n'o ye nationalité ye nka lasulu yɛrɛ o ye Tchétchénie ye Russie an b'a fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a lakodɔnnen fɛnɛ kun don Faransi lakana siraw fɛ u ko lakodɔn cogo min ma ko fichier S o b'a jira k'a fɔ i ye faratima ye jateminɛ kan ka kɛ i ka kow kun kan nka o n'a ta bɛɛ maa in sera ka a to o mina kɔnɔ ka laban ka kokolo in kɛ a bangena san 1997 ani 7 sa Argun ni ka sɔrɔ ka na Faransi ka Faransi yamaruya sɛbɛn sɔrɔ k'a kɛ Faransi jamana den ye ɲininkali tɔ min bɛ yɔrɔ min Faransi jamana lakana juru fa fɛ maa
o maa kɛra kokolo kɛbaa ye bamanjiya wale faransi jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ a caaman ka jate kunbɔlaw sɔrɔla k'a fɔ faratimaw don u ni bamanjiw jɛra o kumana a ka kan maa k'i janto u la nka u be se ka ye o minɛ kɔnɔ ka laban ka kokolo kɛ cogo mɛn o kɛn bɛ ka maa caaman gɔnɔ kuwa bibi na kamalenni yɛrɛ fana ba olu lasagon bɛ bi lakana tigilamaw bolo a terikɛ kelen fɛnɛ be o sera ka minɛ faransi kɔrɔ yan b'a fɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maɲi a yɛrɛ ka ye fichier S la k'a kɛ faratima ye o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ani dɔ jɛra teriya la min kun be deli ka siri kɛ bamanjiya nasiraw kan ni u sɔmina o n'a ka wele ka ɲininga a dalakan la a yɛrɛ ka laban ka jɔngwala jɔ o la k'a fɔ o y'ale teri ye o de kɛra sababu ye k'a bila fichier S kɔnɔ ni o ye ka kɛ faratima ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kun ye a jira k'a fɔ n'a nana fanga na Ameriki kunna a na fɛɛrɛ kɛ ka Bani Israɛl dɛmɛ min be se ka to Yerusalem Bani Israɛl faaba bi kɛ yen ye wa nane fanga na fana Ameriki lasigidenzo a y'o yɛlɛma Yerusalem o de kɛn ka bɛn maa caaman mɔ Palestine jamana kɔnɔ Cisjordaniw ni bande Gazaw fɔ ka taa se Yerusalem yɛrɛ kɔrɔ yanfa nisɔngoya taamaw de bɛ ka boloda ye kuma bɛɛ wa kuma bɛɛ Bani Israɛl lakana tigilamaw ni Palestinikaw bi caraka ɲɔgɔn na dɔw y'a yira k'a fɔ ko in daminɛ ni bi cɛ maa 20 ani maa 4 de bɔnɛna ani na jɛnsɛrɛkɛ naani tɔma Nations Unies ka jati bɔle nasira la ndɛnɛ mɛ kalo tile 10 ani 4 maa caman sigi bɛ ni a ye k'a fɔ bɔnɛw bi sɔn ka kɛ kokura barisabu ka da ka Palestine ka denw kɛmɛ ka wele bila ɲɔgɔn mɔ ko ka bɔ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ Ameriki jamana u kɛ ko min ye nin ye k'u ka lasigidenzo yɛlɛma Jerusalem ko ni wuli ka jɔma kɛ ka kunbɛn u laba Bani Israɛlakaw ka faaba bi yɛlɛma ka kɛ Jerusalem ye Palestine dun kalen ka don k'a fɔ u ta de ye yɔrɔ in ye ɲani an kan ka bi bamananga kunnafoniw kuncɛ ni ye kunnafoni ye mun bɔra alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka ɲɛmayaso jɔrɔ la ko ka bɛn ni an karamɔgɔ a seyede sherifu usman madani haidara a ka san 60 ani san 3 sɔrɔli san kunbɛn nisɔndiyaw ye jolidi min kun labɛnnen don ni a labana ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka bɛn ni tarata ye mɛ kalo tile 10 ani 5 jolidi baara in a bɛna labɛn ka sigi sen kan ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 6 waatiw ye a bɛ kɛ yɔrɔ min na o de ye Bangoni Janginɛbugu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la centre de santé Shirifula kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen welelen don ka bɛn ni baaraba in ye o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw k'an bɛn laseli wɛrɛ